malende che ani muso demse an ma korba o bela jele aw ni yankuma to zira o balma ke ana do ke Mamadou Niazan togola depuis Espagne sigila big le gaina ame bo ni video kunguru ni teliala ne bado video atina jinya na bi songa ke video farmanye doni an na ma jabbe o tabali anga fo komi togola famana video ke ma tienre la munun dona réseaux sociaux la kuraye abisa ke olu te togola do mais munu me togola do ka koro video ke la lu ba do togola ka video ke be damne wati mna foka na ke wati mna kunga sumayara ola hakina men kumala o kunye na efenye aka faso maliba kono abibo ka hakina fo ka o jara mo yo maja mo yo obike wa aka kuma chaman be no ibse ka fo ko togola mandiye me ama wale yala bi ay kuma chaman fo kunu o chaman me ka kebi parce que ne ya yira ka fo bi ame claim na bi de ngo ni malen de o mo kolosi ni mali fanga mawuli ka jo ni malen de o mawuli ku jo ngo fendo kumbe mali ka ngan la ba be songa juya ni music nya fo angu mode kabi ne badon na kun to shie tola na kun ejime inde fe me munum na réseaux sociaux sanve video mimbe ko ambalima dobe ko Moustapha Diallo ko ay baka ndo nyana ma jeni mo munum bora ka jabi nu ye video do kirikaraw labe walima ka sebeni ka koro ka foko ibeka ka morke do walima abeta no ntina odu jabi de na danoru ma ne reti boka hakil na fo me jigila tige muyen soro ni muyen dusu kasi nyaaye anga mo do be ko alimami ka soro nan figi jahilu de do walima do be ko karamogo ka soro nan figi jahilu de do wa ala jugu de do nya fote mi sega ka tuguni Moustapha koka dini nkoni na de Moustapha koka de ala ikate maluka parce que Moustapha koka ale kafri kunglende amagote originela mais yani gache folo ma fa Moustapha je ini kamle mbe inyeme kamle munu nyefe bi wali mani mam ya video si ma ne togola mi me ka fo ne islamay Moustapha mais ini islamo ti nyogona sinon ni islamo bi nyogona ne bi islamo de me ika mais islamo de bagari ma quoi ini mali fanga de be nyogona muna ne ko ngo islamo bagari ma Selama mumbora ki jabi karamogo mumbora ki jabi olu te selama ya demena u te faso demena wa u te ka baka ni yere deme nan figu de do to ina de do ne de afo ko lango video me faria en plus ni mo c'est-à-dire arigine ni do mi kala tour la ni Moustapha Mado kafri nun te do ko ne de afo au kafri nan figi faso chila janfa kela no aluko ka ko sadi aw bina jo ka bi bobi muyen dusu kase ko nyere bora mena dade la me nya ise ngonga bobi kan hakilna foninka karamogo munun bora ka jabi ko hake misiu kama hake ube ko danda ma feo ka hake ne ko aw ya ka kala ke minima ato fonya na wa ne bi nyini ngali ke awlaw baka ni kafsa ni adama de taiwa ayo fonya na taba ni mafili adama de ni kabo ala yoro kateme danfenka e danda mafenka ambe ni yede abe ala kani ala jama bela me mun kabo ala bolo ne akla ayre kote ko adama de ni mafili de ayo de fo akara mo ayo de fo aw bi bobi kabe Moustapha Jalaki ko ka kila ka mali fanga ndaro arapele ku ka Moustapha ube koni ya soro ko mobe no mu meseka banga ka hakela faza ko nu makuma Moustapha kaninga ko lo ya soro ku dade karamo do ya fuka salon ko do ya fuka minwar sampe neko ni aw tay mali kanu e aw kafiru dongo do fana ample fana flangoro bamako flangoro adama do mi ta joku kandige ku joli sama kata di aw mor kafiru ni so mawma abora ay mu vola ate bo akan jabi ni faso kanu de do mali kono ya no dugu tira peu ka dugu ti ka muso kono mo fa ka denyere nu mine ku kandike ku jeni ka amishina bana saka na she ka be jeni ka ba awe mu fola aw kumemi ate aw law na soro Moustapha ka kafria ni fute koni akanga betta chi jane me kono abe na ya ufa fana aba betta chi jane me kono ala ba betta chi jane me kono kafri nunu ko aw islam ya de me makawi nebe aw nyini ngaw abe qur'ana ayamun kalala mo nye dongo do ko alaykum anfusakum aw bo koroblami aw kafiru ko islamo aya ka kribol ayreka mun ngo ko e kafriye aw ka kriti bololu kawo abo qur'ana haya haka koroblami ni aw munun go ka daleno ala ye sariya munun ta aw ka de ko ayo krin ne boli aw ka mali pe like ay mali fanga to aka Moustapha nyiniga
opi Mali yɛrɛ fanga n'a ye Moustapha ɲininka na ne b'a fɔ n ko jahiliw de don n b'a fɔ ten faso ko tɛ dɛ u y'a ye Moustapha ɲɛ de la ne de ko ten ka sababu kɛ mun ye bo ka fɛngɛ yɔrɔ min na a bɛ kari yen de dugu dɔ kɔrɔn fɛ Moti mara la ni ne ma fili dugu dɔ k'a dɔ dugu dɔ cira c'est-à-dire ka misi n'a ba n'a sɛ n'a adamaden muso kɔnɔmaw denyɛrɛnin fitininw k'u bɛɛ kantigɛ ka dɔw kantigɛ ka dɔw jeni ka dɔw datugu so kɔnɔ ka so jeni u dala k'u ɲɛnama jeni fo k'u mɔ o yɔrɔ kelen o la yen tuguni dɔw bɛ ka kantigɛ k'u biɲɛ n'u sɔn bɔ fana an kɔrɔ ne ye Banikɔ ka de fana an kɔrɔ san 2 kɔnɔ mɔgɔ 8 k'u da k'u kantigɛ k'u joli sama ka taa n'a ye denyɛrɛnin fitinin u ye muso min n'a den faga fatɔmuso min n'a den faga ka muso kantigɛ ka den kantigɛ k'a joli sama ka taa n'a ye o kɔfɛ ka taa yefege denni minɛ k'a da k'a kantigɛ ka taa n'a kunkolo ye ne badenw faso kanu don aw bɛ jahiliya don a y'o fɔ ɲɛnaba adamaden ni lakanatɔ don aw bɛ jahiliya don a y'o fɔ ɲɛnaba aw ta ye faso ko de aw bɛ nanfigiya de don n b'a fɛ k'o de dɔn komi ci tɛ aw la ci yɛrɛ de tɛ maliyɛn den na bilen maliyɛn den tɔ tora da yɛrɛ de ma quoi da ani yɛrɛ yira réseau social kunjɛmana minɛ k'o kala i bɛ ala kala ka ko aw de ta ye réseau social ye ko ni mana kɛ dɔrɔn bɛɛ bɛ wuli ten dɔrɔn k'i ka montage kɛ ko ni mana kɛ dɔrɔn bɛɛ wuli k'i ka montage kɛ i n'a fɔ ko aw de kelen de bɛ se kuma na ou bien aw kelen de ta ye réseau social ye n b'a fɛ k'o de dɔn e ni ala n'a kira cɛ aw b'a fɔ k'a bɛ kuma ko aw bɛ wajuli kɛ a bɛ ka baara jugu nin kɛ mɔgɔ min ye aw denw n'a musow n'a mɔdenw de don kafiri ninnu a t'a fɔ a denw ye k'u kana taa baara kɛ somɔgɔw fɛ Moustapha ye baara kɛ mun ye nin e b'a dɔn wa kafiri don wa n ko aw selilaw denw de don aw selilaw denw n'a musow n'a dɔgɔninw olu de don a t'a fɔ a musow n'a denw n'a dɔgɔninw ye k'u ka kafiri baara dabila mɔgɔ minnu kunkolo bɛ ka tigɛ a bɛ ka taa di jɔnni ma n k'a bɛ ka taa di aw bɔri kafiriw ma aw karamɔgɔ aw sigilen don mun de la ko ni mana kɛ dɔrɔn c'est-à-dire aw yɛrɛ hakili la dɔrɔn ni o de la ne y'o fɔ n ka video dɔ la n ko problème bɛ Mali kɔnɔ insécurité nin ani kɔrɔfɛla problème nin ani maliyɛndenw ka fagali fu falaki la ten bilahi n ko n'a ma se aw karamɔgɔ kafiri ninnu ma n k'a ti ban n y'a fɔ Mali fanga n ko n'a ma se faamaw ma bilahi a ti jɔ mais ni faama dɔ den kantigɛra sisan k'o joli sama ka taa n'o bilahi fana ta hali san 20 kɔfɛ minnu kɛra u b'a bɛɛ mɔgɔ ɲini k'a minɛ faama dɔ den ka kantigɛ k'o joli sama ka taa walima u ka taa karamɔgɔ dɔ kantigɛ k'o joli sama ka taa bilahi mɔgɔ minnu bɛ ka kantigɛ u bɛ yɔrɔ ɲini sa a bɛ ka taa di moriw ma ou bien soba minnu bɛ k'a kɛ u b'a ɲɛɲini tilegan dere fɛ bɛɛ b'a ye mais komi a ma se olu ma duguw bɛ ci k'u mɔgɔw jeni k'u kantigɛ k'u jeni k'u mɔ adamaden ɲɛnama kantigɛtɔ walima a ɲɛnama jenitɔ fo ka taa mɔ o hinɛ ma mun ni misi ta nin ye wa aw kafiriw kuma n'o la wa a ye mun fɔ n b'a fɛ k'o de dɔn a bɛ faso ko de la ou bɛ tɔgɔ ɲini de don n b'a fɛ k'o de dɔn ko ni mana kɛ dɔrɔn réseau social sanfɛla bɛ minɛ k'o kalaya ten i b'a fɔ komi c'est-à-dire réseau social yɛrɛ tɛ maa ta ye ni maliyɛn tɛ quoi je ne sais pas aw ye nin de ye Moustapha ta ne yɛrɛ tɛ jigin Moustapha la dɛ maa min y'a video filmer o kafiri b'a dɔn k'a fɔ k'ale kɔrɔkɛ bɛ ka baara jugu nin kɛ e y'a dɔn k'a fɔ k'a man ɲi k'a filmer munna i m'a fɔ i kɔrɔkɛ ye k'a kana baara nin kɛ e jahili b'o bila réseau social sanfɛ mɔri kafiriw ni nanfiw bɛ wuli o la ko a b'o k'o défend ko wa k'a ye mun kɛ bagan na k'a ma bɛn k'a ye mun kɛ bagan na k'a ma bɛn adamaden minnu bɛ k'u da k'u kantigɛ o ni bagan jumɛn de ka fisa mana minnu bɛ ka faga aw ye mun fɔ o la Mali fanga ye mun fɔ o la mɔgɔ kelen fagara mɔgɔ 2 fagara fanakaw wulila k'a fɔ k'u bɛ manifester ko fanga tɛ k'a ka baara kɛ n k'u ye fanakaw gɛn ka don so kɔnɔ u ye bɔgɔli min da u kan hali sini dɔw b'a kaso la o kɔfɛ maa min fala a bɛ maa 3 wɛrɛ bɔ Mali fanga ye mun k'o la a y'o fɔ ɲɛna a y'a fɔ ɲɛna kɛ maa minnu fara kɔrɔn fɛ k'u jeni ka dugukotoro tiɲɛ pewu maa minnu y'o fɔ u minɛna wa n bɛ sɛbɛnni dɔ la n t'a dɔn Kasimu Tarawele kafiri ka réseau social sanfɛ la komi ale ye nanfigijɛ ye n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na ko ni o ko ni mana kɛ ale b'a jahiliya message ta k'a fili réseau social sanfɛ ko Moustapha il était mandat de dépôt je ne sais pas ou quoi mais maa minnu ye maa fa kɔrɔn fɛ k'u jeni k'u mɔ kɔni a ma mandat de dépôt da olu kan kɔni o tuma mun de don jahiliya de don ou bien fasoko don n b'a fɛ k'o dɔn k'a b'a fɔ k'a bɛ silamɛya défend walima k'a bɛ silamɛya kuma fɔ an ɲɛna aw ta ye nanfigiya ye mais silamɛya défend tɔ tɛ ne de y'a fɔ ni silamɛya défend tɔ de don
ibaden de islam anyo munungo la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam olu be ka daku kandige suni kle koronfe e ko daleno ala la olu ko daleno ala la olu be ka faga ku sadir ku daku kandige ka do boso ka denyere ni fitinu ka tasima blawla sokono ne makaramogo shie mun bora ka fo mali fanga ku ka nyini makaramogo shie i kamini war safe ko dugumi kira kerata mo ngolotka mega ke fana kerata mo sirabe ka ta damunu nye ku faga ka moto kama wala ma telefoni kama karamogo shi makmala way kabina jobi ko Moustapha ye aka kafriya wale ke Moustapha ya fa yo ka le islam yo ako kafri do ale kafri ale perelo do jahannama kono doka wabi do aka jahannama kono fana au ka mumboda abi boka rezo soso sanfela fa ko parce que ko e baganje no baganje bagani ka fsani adama de ta ma hage me jenna maladu aw mor kafri munu me no be ka baraju ke aw nu ngo soma nun ka fsana we soma nun go lu islam e kafri ngelendi aw du ngo ka aw daleno ala la aw daleno aka kira la kishin ne mabai me aw be fenge mun ga jugo lu tai ma mun go ale kafri mu me sadiri mu me kafri ndaro islam o jamfa ka jamana be janfa aw karamogol mun sigle no ko laja atega kuma tega taf adu ma do fana tie bi yoro mina atega kuma wala kafri u kafsani awye ninko na Moustapha kafsani awye parce que ale bakan faka ay munga mabe mais aw ba faka ba juge ni aka corona yi ma adama de munu fakara aw ka jamana kono ayo juge ni muye aw haklina o be wari faso kote wala koni jahiliya de do ne faso kote inka koja mo ye doro ne suna faso kote wali ma ayaye Moustapha nye de la Moustapha ini ka kafriya o yi kungo de abini mali fanga che no e mungula yi kungo de me ini islam uche u bakari made wa ni ma do arjine kono lahara ninko ni kama ni bi jeni ni kama de iti jeni fo karamo nunga joku nyini nga folo de na ya soro e kunya fu ye ko e islam wali ma e kafriye obi no de fiye ika soro ka do ga jane me kono aka jahiliya abe corona hayo kala dongo doko aforata islamo ka kiri islamo kungode aw ko male te pay like bara jugo munu meka ka be ka ke jonu ngabe ka ka muso na deune mbade mo video jo an follow ko ma fama na video ma ami doni ni meni ala sona mado na bla la video toro o na munu toro no lu bora kan jabi anga nga mun fuye fana mbofo assalamu alaikum akambe wati were